yana anga tayoroja amita shiblake kanyeshi anga karamogo ananga sheko ananga waliyuma noe Muhammad uldu shagne uldu hamaulahi koma ale denge Sayyidina Ali alaye doni min alaye jarabi min lajigi Sayyidina Ali korobaka alaye o jarabi boli Sayyidina Ali chininga noe buye ka Sayyidina Ali wala ambi duwawu ke sirifu bela jelenye buye ka bonda bela jelenye anu kanumbaga bela jele ani segne kalande bela jele ko buye ka Sayyidina Ali alaka hinala ya rabbi yaro la jarabi min bolla leka ama dogo malien sila e kuma infamu buye min fo fana ama dogo malien sila wala anga karamogo nanga sheko e Muhammad uldu shagna uldu hamahullah e no e buye amita shibla ka andu sukuna ka nyeshi ale na bona ubema ko la jarabili min bina anka alaka anyona wore jayana alaka anyona wore jayana comme la jarabili ana bitagamadi ni mo mo ko kibe shegne fe ibe buye fe ni fe on fe soro ibo be da alaka ano bitagamadi amadamini min kera shamadamini min kera Sheikh Ahmad Hamawullah irada adamade umbo kalama halibi histoire be ka boloka seveni fema se ka seve doni kala mali tie mim sera ka kumaka min kera yelmane fana hali shini mo be ka kumaka ola mita shibla de ke duro ka nyisanga shekoma ananga waliyo Muhammad uldu Sheikh uldu Hamawullah alaka hine Sayyidina Ali la alaka la jarabi alaka kwana salli ala Muhammad Mustafa ambe ala de tanu kala barikada e kuma infamu no tanga juruti ala la ble ma ala ko nale adama denke ko dombagai fenkelen bebe abota ka bo fe soni fe una ko bwala adama de manake jinya chogo ala be nata fitini ta ka daika e bisano natai kaburu de bo boyla no adama de te fajiana ni jinya tige fon fo joro musa iti fajiana no te an kanka ala barikada anganga ala barikada chogodi ala ina amiru soke doni mbaga ye kanke mori mi na ala mi hina ki yera la fiu e kuma infam moru utana yoro ne timinai udana yoro moru shira yoro ne shira o nyefe de ne shira ne ma shoko fe ne shiru nyene e kuma infam ala yo dinema me ala yo dinema amodi atende ay fendo de dia amiru so ni ngembi bla moru to unye ne oke ala ye ne bla moru to unye e kuma infam wala ode kama kodo be mali jamanaka olutinye feo figa amiru so shendo ala otinye feo fika amiru so shendo ala okofe ala ene ke yiri dona fana ye mali jamanaka o fana ni doni fima mi be bamana ni mbake mo yo fana tekele kuma infam nya fie don temena una anga kuma ula ngoni ala mabashi kana amena kuma yirika yarondo la ka fie me bana kelen tabi musa ni malien jate mo keme che la kaula iba soro bishegina o banao no e che abana ay kuma infam ni che abana ta mo keme malla ibi mugane soro nuka kene ununa ni femi ngadu ye nubi sokoke me iba soro bishegi imbe umangene unina femi ngadu otsekaki me ere du nyeto kanyi ijika jina tige fembe kanyi me shiro mai e kuma infam musa inyabe che abana la o problem mi be mali jamana kaya ani jinya fanto fe c'est-à-dire qu'il ba jate mine duro jinya yere mume be e ba jate mine mo keme la e bi mo bi kononton duru besoro min kadu du sukunye cheni musa ta fanfe o sokoke kasamuke bana e kuma infam musa che abana yiri saka kunu lebi ya fragla nae yiri saka kunu beto donne e kuma infam parce que ala e fendo ke yiri amuge adamade besa isukunu me yiri besa yiri be kunu e kuma infam yiri saka kunu lebi ya fragla nae ni nye ya fragla nae musa ni ya bana e santankila ni a utiliser semaine ke la be bla normal la na bla la normal la fokati sa ala be nya de se fempe daika ala bi dese nya fempe la mais ati ci amana ko problème ato daika professeur e kuma infam ato daika abada leji e kuma infam abada leji ala to daika abise ka fempe kon daika mais ala te ci amana ko problème ala to daika oyo bane ko ni pew o te kele nyama
o tɛ kelen ye ne la k'a f'i ye ko yiri bɛ kuma wagati 3 la ko wagati 3 o kuma 3 in fana ne b'o mɛn o fana dɔnbaga o ka dɔgɔ Mali jamana kan yiri bɛ kuma wagati 3 la a wagati 3 min ni yiri bɛ kuma la n'a bɛ kumakan 3 min fɔ n'a bɛ bana minnu furakɛ ne b'a bɛɛ dɔn kuma in faamu n'a bɛ bana minnu furakɛ Musa ne b'a bana bɛɛ dɔn ni yiri bɛ mɔgɔ min ye ani yiri bɛ bana min furakɛ wagati min yiri bɛ kuma ne bɛ nin bana furakɛ ne bɛ nin bana furakɛ ne bɛ nin bana furakɛ Musa ne b'o wagati 3 kumakan 3 ye ne b'o mɛn kuma in faamu donc o de la ni mɔgɔ banana yiri b'i furakɛ ni kungo bɛ mɔgɔ la yiri b'a ta k'a bɔ i kan kuma in faamu mais ni mɔgɔ banana yiri bɛ mɔgɔ furakɛ mais fo yiri bɔlaw k'a dɔn ko bɔcogo de bɛ yiri la bɔcogo de bɛ yiri la bɔkan de bɛ yiri la bɔ wagati de bɛ yiri la kuma in faamu wala o dɔnbaga de ka dɔgɔ yiri la i bɛ wagati 3 fana don yiri la o wagati 3 fana minnu bɛ yiri la i n'a fɔ ni samiya nana yiri ɲugulen de don yiri ɲugulen don wagati min samiya fɛ a bɛ bana min furakɛ ani samiya bannen ko tilema fɛ a bɛ bana minnu furakɛ ani wagati min ni nɛnɛ fana bɛ yen yiri bɛ tila ka ɲugu a bɛ bulu wɛrɛ fana bɔ o fana bɛ bana minnu furakɛ ni bana 3 si tɛ kelen ni wagati 3 si tɛ kelen mais ni wagati 3 bɛɛ bɛ bana dɔ furakɛ ou bien ni wagati 3 bɛɛ bɛ kungo dɔ furakɛ kuma in faamu mais ninnu si tɛ kelen ye Musa o de la mɔgɔ ni bana digira mɔgɔ la ka diga a la u b'a fɔ ko ka bana ta ka bɔ adamaden na ka bila yiri la ka bɔ yiri la ka kɛ fɛn wɛrɛ la ni tɛ yiri kumakan mɛn Musa abada lejo tɛ se ka kɛ kuma in faamu yiri a tɛ se ka mɔgɔ bali saya la mais yiri bɛ se ka mɔgɔ lase i sayɔrɔ la n delila ka yiri 2 fana f'i ye n ko o yiri 2 diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ o b'a dilan n delila k'o f'i ye n ko o yiri 2 in Ala kumana o ka alikuranɛ kɔnɔ mais kodɔnna bɛ t'o dɔn dɛ parce que o yiri kelen Ala y'a jɛnsɛn ko yiri in bɛ bɔ diɲɛ jamana bɛɛ kan mais yiri kelen Ala ko k'o tɛ bɔ dugukolo bɛɛ kan o bɛ bɔ dugukolo minnu kan o kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye zeyituni ye zeyitun Ala kumana kuranɛ kɔnɔ a ko watini wa zeyitun wa tinin sumina hazal baladil amin kodɔnnaw b'a dɔn o zeyituni tubabuw y'o de dilan olive i ɲɛ bɛ olive la olive bɛ bana 444 furakɛ kungo t'a la olive b'o kɛ kuma in faamu olive kelen a bɛ bana 444 furakɛ kungo sen t'a la a bɛ kungo min dilan o sen t'a la o ye bana dɔrɔn ye kuma in faamu i ɲɛ bɛ tamaro fana na tamaro fana bɛ bana 444 a b'o furakɛ ka sɔrɔ kungo sen t'a la tamaro kelen kuma in faamu Musa tamaro bɛ mɔgɔ kɛ kodɔnnaba ye tamaro kelen f'i t'i ɲɔgɔn ye kuma in faamu k'i kɛ dɔnnikɛlaba ye f'i t'i ɲɔgɔn ye i t'i ɲɔgɔn ye tamaro b'o kɛ bɛɛ b'a dɔn alikuranɛ kɔnɔ Ala ko Mahamadu ma ko Mahamadu sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa ko ne b'i kalan i t'i ɲinɛ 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 o ni tamaro ni di bɛ baara kɛ i b'a di mɔgɔ ma n'i y'a di hali muso ma ni muso y'a min muso in n'a kɔnɔma de don a bɛ wolo ni den min ye o den in bɛ kɛ kodɔnna ye kodɔnna min t'a ɲɔgɔn ye kuma in faamu wala ni den n'a bɛ kalan na n'a tɛ ka fɛn dɔn a tɛ ka fɛn dɔn sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa e ka sanuqri'uka fala tansa e ka sɛbɛn ni di ye n'i y'a sɛbɛn ni di ye e ka tamaro den 7 k'a la tamaro den 7 i b'a k'a la a ka dun dɔgɔkun tile 7 n'a wulila sinɔgɔ la dɔrɔn a ka kelen ta a ka dun dɔgɔkun tile 7 Ala bɛ donni d'a ma k'a d'a ma k'a d'a ma fa yɛrɛ bɛ ko dɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kan tamaro kuma in faamu tamaro b'o kɛ mɔgɔw u ma min faamuya Ala ye dilanniw kɛ ka yɔrɔw fusa ni ɲɔgɔn ye kuma in faamu hali yiri minnu bɛ kungo kɔnɔ yiri dɔ ka fisa ni yiri dɔ ye kuma in faamu yiri fusamanci ye yiri 2 ye kuma in faamu yiri fusamanci o ye yiri 2 de o ye tamaro ni zeyitun